ala da kwan nga wuli musamman ka udu ona sita jibla kum a yi bi aw bi an jigi bi ala ka hinɛ a yɛrɛ y'a fɔ ko udu ni an tun mɔ kinu na bili jaba an jigi bi ala ka jabi imam ala wuli an ye maliden bɛ ka ala wuli mali an jigi bi ala ka an dalen bɛ ala la fana insha allah kunna bɛ di an ma bi izini la o ma zali ka ala bi azizi. alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ alisa anka hɛrɛ be minna diɛ ani lahara ala ko latigɛ an ye jamanayi jmaaala ka baski hɛrɛ la o dekama silamɛ kelen-kle bɛljela seo kɛɛ o deanbɔrwaaminaisann sabla ala kraka kumakawbee ni jaka bɔ balila jamanao jamana na ka fɔ jaka te bɔ a togoya la sanjiko gɛlɛya bena fitinɛ be kɛ dugu kɔnɔ o kuma jaka bɔ togo ɲuma n'a kɛra a be ni fitinɛ yi dugan yɔrɔnin kelen fɔ an g'a dɔn fɛnɛ ka fɔ ma minnu be ka jamana yi kumabɔ fasamatiya b'o Fasa bolo maa minw be ka jihadu kɛ ni silamɛw don ala y'olu fusaya ka tɛmɛ masigilenw kan n'i y'a ye anw sigilen be na naya dɔ de be ka jamana defansi ta n'i y'a ye an be girin ka taga an ka faridaw kɛ misiri la dɔ de be ka jamana defansi ta n'i y'a ye an be servisi birew kɔnɔna na an be ka papiyew siɲe an bɛ k'an ka duw jɔ laafiya kɔnɔ dɔ de bɛ ka jamana défansi ta sabula kɛlɛ bɛ ka kɛ minnu ka dugu la bi olu ci ka ca sojɔ ma olu ci ka ca ka fɔ an ka fakitiri si yen tan yɛrɛ t'olu bolo ka fɔ k'u bɛ u sigi ka waajuli kɛ tantu kun sabula su ni tile olu b'u ɲɛ na olu bɛ ka mun ɲini n yɛrɛ ni dɔrɔn ɔ nka n'i y'a ye anw bɛ laafiya la yan. sikatala ma da odebe ok o okuma fun an ga don o maamunan seconda dekunai n'ube finya na ukele na ku nidi welsa ka anwun nita ga anwun garafiyar allah utalakwakwakwara no ku kafsan ni, an. kafsa ni anya ni joro chama de ye joro chairman sabuwa ni n'u nuka na folo nuka nye na manyan bekon okuma an la dron O de kama kuranɛ nasu yɛrɛ na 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 ko olu ka teme on kan yan mami na abi na bi bɛ ka mali ta ka bo bandi nunu ni cinye nikela uka toro nye ma dama ni kɔnɔ yan min ka ya minka bon n'u ta ye o ye kuranɛ nasu o okima sabula jine Hal niya la bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na lafiala don dɛ wala sabula na no, ya sɔrɔ lafiya ko o fitinɛ in bɛ bamakɔ yan an tɛ lafiya sɔrɔ abada badan wa yɛrɛ tɛ se ka dayɛlɛ kuma taka foka mai baraka kɔnɔ o min bɛ an bolo o de ye an ka jaka kɛ an ninnu ye wa sika ta lafi na allah utala bu dɛmɛ sabula bɛ dugu in kɔnɔ ya mata haka don a dokokole nga da abangene ka bi ana biklila sabula bi a waliyu yere olu dɔn sabula bi anga dina kera nyokom ɲɔgɔn buru ye jamana kɛra ɲɔgɔn buru ye o kuma ninfantoro ba ka mimbi lana jamana na La o de kama alaka waliyu bau

fitina yi fɛnɛ a be tɛmɛ sbuaallau taala be jamana fɛnɛ lajirabini nin ye mm -hmm. k'a lajɛ o de kama an ka waati korona nka an be ni mm -hmm. misaliya di mm -hmm. imam malik rahimahulla kuma min na mina n'a minɛna k'a do kaso la mm -hmm. k'a gosi busadenya b segi a ka kalandenw nana k'u be kɛlɛ kɛ k'a labɔ jakoya la a ko kalanden ɲɛmɔgɔ ma mm -hmm.

ka an wajuni ni kunu ye kunu an kumbe lafiyala nga dɔn ko an lafiyalenu okma alabana na ya a an ka kunu lafiyadan ikomi b'i bana bi ika kunu bila i la bi i ika kunu fajadan okuman fitneyin sika ta a be tɛmɛa be nga wajibi kɔni ambe an ni ala kira sɛkɛ wajibi do ambe be sɛkɛ saabaw sɛɛ wajibi do ambe be nga sikatala anga la an ga cɛɛw minw bee an b'a dɔn mali cɛ kelen o kafisa ka tmɛ fɛ woro wɛrɛw cɛ sabula ni anga taruku ka tarikow bada bada anga ka cɛɛw u tɛ an ka fisa saumani ni ni boli wa obi bɛ ya kanu ka tɛmɛ malo kan wa bɛ ma o islam ya de ye wa suka la an wolo ni kuna bɛ bena an ba a fayarwa uku na la ga allahu ta'ala daga da an kan mun kama walsa an kunun lafiya lafiyai sabula dumini duman ti se ka dun ka sɔrɔ ɲɔ ma sɛgɛn n'i y'a ye k'a fɔ to jara kini jara a sɛgɛn na tasuma de kan kosɛbɛ o tuma ka jamana ti se ka ja ma sɛgɛn fo o sɛgɛn de kun wa o de fana ye hɛrɛ ye an ma an bɛ alahu taala deli ala ka kunna di ani an baden silamɛw ma ka jamana in mada hɛrɛ la ala kɛra hɔrɔnma kama salatu barika kama.